Ne ye Abubakar Sissoco ka bɔ Bako Djikoronie commune 5 Bako Djikoronie an ye mɔgɔ rapatriélenw de ka bɔ Algérie hakili t'a date yɛrɛ la kosɛbɛ mais a bɛ waatinin bɔ quoi ka bɔ yan ka taa Algérie an ye sɛgɛn caman sɔrɔ ka sababuya kɛ an taara duguma sira de fɛ bon duguma sira in na an ye sɛgɛn caman sɔrɔ sira in na parce que sira in fɛ coxeur de bɛ yen nɔ minnu bɛ mɔgɔw traumatisé mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ sa sira in fɛ ka kɔn Algérie donni ɲɛ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ ka sababuya kɛ ADRA de yɛrɛ bon maliyɛn minnu bɛ yen u bɛ yen nɔ i n'a fɔ u yɛrɛ ye u tɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ consulat ka bolo kan ou bien k'a fɔ ni degun dɔ y'u sɔrɔ ko consulat b'u dɛmɛ o tɛ yen nɔ an bɛɛ bɛ yen an b'an yɛrɛ défend de k'a sɔrɔ faso yɛrɛ tɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ su fɛ heure bɛ heure la an tɛ se ka yala et puis yen nɔ bon surakadenw u bɛ bin mɔgɔ caman kan mɔgɔ yɛrɛ joginna ne ɲɛna siɲɛ caman mɔgɔ tɛ se k'an dɛmɛ bon an yɛrɛ dama étranger ni ɲɔgɔn cɛ ni mankan kɛra bon i b'a ye faamaw bɛ na u bɛ minɛliw kɛ ka lafarali k'aw cɛ i n'a fɔ ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mais ka fɔ de ko maliyɛn de bɛ yen ou bien nin jamana finman wɛrɛw bɛ yen ne t'olu ta kalama finman sugu caman bɛ yen mais maliyɛn kɔni bon garanti t'an ka ko la an bɛ degun tɔrɔgɔ ani den kɛrɛfɛla an b'o de la yen nɔ donc n'i ye baara sɔrɔ alhamdulillah i y'a sɔrɔ i yɛrɛ n'i ye wari sɔrɔ n'u binni ka don min k'a minɛ i la fo n'a kɛra i tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'aw bɛ fa i kɛ na n'u jɛna ka i dɛmɛ ka se k'i furakɛ à part ça mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ don prison na kun t'u la u bɛ degun caman kɔnɔ bon an ye ADRA sigi kɛ o cogo la alhamdulillah an kɔni ma tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ o ye kɛrɛfɛdɛn ye fo ka na an don Alger quoi an donna Alger a b'o cogo kelen de la hali bi parce que an tun bɛ région na tuma dɔ la i bɛ se ka so sɔrɔ location na i bɛ don a kɔnɔ hali bâtiment ou bien étage i bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ i bɛ don a kɔnɔ mais Alger o dabila la Alger fɛn fɛn bɛ yen nɔ an caman bɛ yen nɔ an bɛɛ bɛ si chantier de kɔnɔ i b'a ye an kolen jɛlen bɛ carré kɔnɔna la mais n'i taara an siyɔrɔ lajɛ a tɛ se ka filɛ quoi donc Alger parce que suraka yɛrɛ arasisiw don an bɛɛ bɛ si chantier de kɔnɔ ni min ye siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ yen i bɛ Ala barikada dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ yen siyɔrɔ t'u bolo u bɛ si carré kɔnɔ u bɛ si tu kɔnɔnaw de la bon surakadenw bɛ bin a caman kan k'u jogin solution t'u ka kow la k'a sɔrɔ Mali ambassade yɛrɛ bɛ yen donc n'a y'i sɔrɔ a y'i sɔrɔ i yɛrɛ ye n'a m'i sɔrɔ yɛrɛ alhamdulillah bon i bɛ Ala tanu o la an ka baara tun ye min ni min ye o de ye chantier baara ye ne yɛrɛ minɛ cogo la sira fɛ n bɔtɔ baara yɔrɔ de la n bɛ fɛ ka taa so u ye minɛ sira fɛ quoi an ma temps sɔrɔ k'an ka bolofɛnminɛn ta parce que n'i minɛla cogo min na i bɛ rapatrier ten anw minɛla a don document dɔ tun bɛ n ka chèque kɔnɔ sac à dos min tun bɛ n kɔ la filɛ n kɔ la o ɲɔgɔnna dɔ léger dɔ tun bɛ n kɔ la bon n ka papier dɔw tun b'a kɔnɔ alhamdulillah bon ne yɛrɛ kɔni ne nan'o sɔrɔ so n bɛ Ala tanu parce que i bɛ minɛ don min na i ka adresse n'i ka fɛnw bon cour kɔnɔ i bɛ minɛ cogo min na i bɛ na ten de mais u b'a yira la k'a fɔ Alger ka bɔ yen ka na bisi la ko i tɛ don ni sac ye quoi bon chèque bɛ minɛ u b'a lafili kɛrɛfɛ k'a b'i sɔrɔ yen bon ne kɔni an nana o cogo la mɔgɔw b'an na minnu nana kulɔti dama de tun b'u la bon ne yɛrɛ minɛla kulusi kelen guloki kelen samara kelen foyi tun tɛ n bolo kɔfɛ ani n ka wari dɔ tun bɛ n kun ani téléphone ne tun ka na muso furu de la n ye n ka wari bɛɛ dalajɛ ka ban dɔw bɛ juru la n ye dɔw bila garde la mɔgɔw bolo en cas ni n bɛ fɛ ka déplacer parce que yen tuma dɔ la i bɛ se ka wari bila ni yɔrɔ ɲɛnama b'i bolo i bɛ se ka wari bila i ka so kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka marcher n'u ka wari fana ye bon n'a ma caya kosɛbɛ i bɛ se ka bɔ n'a ye bon ne ka wari tun bɛ compte la bon ne lankolon de nana et puis wari min ne bɛ minɛ don min na ni wari min a tɛ tɛmɛ 260 000 kan mais 260 000 ne y'a bɛɛ tiɲɛna sira la.